ne be mbulo bugo kado kaboni sebenye seben mi nu kama ko toguna fasiri keba atwa de ko sanade sana akodi sanade sana ko ikado dana juguya ikado aningania juguya amodel konare namo bo anzengoro be amodel konare kado jamana sigi be koya joni ngania de be ay wadaji wuli wuya anyefa amma kacha amodel konare kado fanganyema menye docteur Sugal ko kala maiga ngunu ni kuma purgo tole ni kuma jugu ikado de yere kelembe fa bele jere la kanya shama okera do ko menye Sugal ko kala maiga e ko premier ministre era bi ma ya la blede sabula ikado aywa menye banaye o kelembe ka mine menye yere kelembe ka kiri ka da amodel konare do ko min woni nye wulika joy e ko umata gara la ka jamana wara segere de sabula farikulo sonde ble amodel konare ni mbele jele hashidiya kuma ani juguya kuma hanna sorola kinyedo banaye hanamade tala de ngo kuma tali ko yanga ko ke dunu ni balaye amodel konare ka do ngani ya de yo ka soro nga fo ite joni soro ni alama latige ke min dara ika do sangono do balo kama amodel konare otisa abada ika do min dara sandam balo kama asangono do tisa sebene kala ko akodi Dr. Sugal ko kala maiga kuna foni dilaw jango kenyere ye kuna foni de so min be nu kama Jeune Afrique o yere koni ye kuna foni cejugu de chari amodel konare ko bino ko ni ngara bele jele bi so da mafa premier ministre men Sugal maiga uka awa banajugu min be nu kama ko AVC aywa kwa nake o de koni nya mine ka kiri se undi ta ma bolo ti ta ma ble ite AVC nyefo mo ye ba manga famuwa AVC mu bana ibi kirinde kiri do de do absingi ibo mayala ti seni seriki bi seni bolo ti so foi hali kapuma atinye ibi balika ma do kere usale abode ke amodel kunare Jeune Afrique ka dana jugu ya puma anu ka benze ngono ya puma o keroyi amodel kunare nini voriye iye slame haramadinwa ikanga joroka do de kenga o kuna funi tali ko yanga annafa jume mbi sima amodel kunare sebene kala kwa abele jile ngalo Dr. Sugal ku kala maiga kaluta anina ni ko ingale fale ama shumandi klemandi amodel kunare ka fo halingen daka suna doni nga farukulu jagabo ikadon aberata ma korobaya dumbara ka soro sabula sambi woro ani sanani wati do bike ini lafiya kaka nga jamana kungodo ko tale do ka kalfanema netre ka suna jamana kungodo ko tale me ka meruna zuna mandi lafiya kliteble amodel kunare Dr. Sugal ko kala maiga abine ka wati jambo aka docteur mimba no fe ore de kunya fwai cho imaye harama de ti ndega yekoy ima ibi ko de dabla ka lafiya ke kle damodo hali telephone nji hali kuma nywanya iba dabla amodol kunare sebene kala ko mi nye Dr. Sugal maiga mi nye jenyo nyini barake nyonyi ani somo olu de laba nana ja ko yasa ibi tnyodowa iya me nye kadi yera ba kono op ma ko bele jire dabla kati lafiya bo ko be dabla ikado ikasuna ifere ko lokasi lafiya sebene kala ko o de kara kle damodo amodel kunare kado ayi foshe ka bokula mo ko ni vama ka ye Allah atununi maga doni ndalinde sabara kasumale doni do kufla o de foray adama dogotoro mi ma no fo de ko wajibi o desele Allah sa o tara barga nyon vara nyanga ni somo. Que le docteur lève l'embargo sur notre PM, qu'il continue. Mais qui se repose. On n'a pas le temps. C'est une période transitoire. Ni kotandi bolo ni bana iboki bi ina tan soro la de. Negeteo, il faut qu'il se repose. Agelera. Agelera. Hal ni wotoro bolla nana. Docteur Sugal ba ukatani anga duguro aka wati ge fo. Alors. Asigena. Amodel kunare sebene kala ko ni ndamanda damanda do ma minumba nagala ani minumbi barake minunga surala amodel kunare ni bele jele jenama ulu ko ngo ne jugu ya kuma ne hashida kuma yi uka ala deli de ye ika do dandame wale ka shogel soro amodel kunare ka do ala te ma wore sago ke ala ba sago yadla amido ni me ko bi dangoro ba bi lafiya bola ba shi foi dengele ndala hal kuzigi amodel kunare ka do foi dengele maso ni munye sebanye anya mi mbo toguna kono akabi bolla an bolotigi maw an ka kalata dati ngana a pousser ka ta akala deli amina to te koy
ayi parce que délai dɔ de fɔra jɔagun fila premier ministre da tɛ ko la u kana n'a fɔ ko vu le temps de maladie du premier ministre les élections sont reportées à temps an ti bɛn o ti bɛn a ma dɛ mais il n'est pas malade il se repose voilà o tuma an b'a i bolo don karamɔgɔ de b'a tun kɛra kunnafoni sɛbɛn le matin Musa Boli Musa kumana Musa ko i k'a dɔn yanni maa k'i to fana ja fɛ ka kalikasiyɛnw ni karatukaw ni kokaw namɛ e yɛrɛ ka wuli ka n'a ko kɛrɛfɛ ka n'a ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn a dɔ bɛ dɔ la i k'a dɔn tubabu b'a fɔ min ma tiɲɛ bagoda la vérité e na o dɔn wa e na se ka maa wɛrɛ la faamuya sɛbɛnnikɛla ko e k'o ma kɛ i k'a dɔn Macky Sall ta ye de Senegalikaw ka masakɛ ha ka ja farafinna jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen ka kelenya ma ɲɛma n'o ye Macky Sall ye nin wɔlɔfɔkɛ belebele finman in i k'a dɔn a nana cun anw ka jamana kɔnɔ wɔlɔfɔ tɛ futaka don fila do kɛ awɔ futaka fila don ne ɲɛna n ko Senegalika bɛɛ de ye wɔlɔfɔ non futaka don hali marakaw bɛ Senegal naam ni marakakɛ finman in ayi futaka de don nin filakɛ finman in filafin don wa fila ani futaka danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ futaka don fila tɛ a faamuyana naam sɛbɛnnikɛla ko Macky Sall a nana cun an ka jamana kɔnɔ jali min ye jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goita e ko ale yɛrɛ de ma bila jamakulu ɲɛ ka taa Macky Sall Mali digelen don dunan bisimilali la cogo min na ni ka t'o kɛ wa ka i k'a dɔn file fa woroba de kumaw la ka ji ani nɔnɔ kɛnɛ sanuma k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin filakɛ in kunbɛn bonya ni karama kɔnɔ k'a fɔ ko o ko ma kɛ farafinna ko o ko bɛ Mali kun kan n'i nana Mali kɔnɔ i bisimila i ye Maliden ye i k'a dɔn an bɛ ku i b'i fa jamana kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bonya fɛn o fɛn kan ka kɛ o bɛɛ kɛra Macky Sall ni k'a bisimila an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kabi transition kɛra transition ye nin tun ye Macky Sall siɲɛ fɔlɔ ye ka na an ka jamana kɔnɔ nka min ye a nana i k'a dɔn a yɛrɛ nimisara ko caman bɛ yen minnu tɛmɛna ka ɲɛsin an ka jamana ma sabula ani Asimi kumalen ani Mali faama ɲɛmɔgɔw ka kuma jɔnko ala ji belebele jiginna Macky Sall ka to la sabula a y'a jira k'a fɔ k'i to fana ja fɛ Mali b'a la ka minɛ cogo min ye a ko jɔnko ala a n'o cɛ ka jan i ko jigɛjala ani baji n'i ye maa dɔw ɲininka olu ko n'i nana Mali la n'i ko ci cɔngicɔn k'u bɛ se ka balawu ta k'i sɛgɛrɛ walima u ti maa bonya i k'a dɔn u bi bɛɛ gosi bere kelen na a ko i k'a dɔn ale Macky Sall y'a dɔn k'a fɔ a n'o cɛ ka jan i ko jigɛjala ani baji a nana a ye hakili falen fɛn kɛ ni an ka jamana faamaw ye Macky Sall yɛrɛ a tɔ kɛra sa f'a sigilen bɛ ɲini ka maloya sabula k'a sabu kɛ i k'a dɔn bonya ni karama ani ɲɛfɔli minnu jirala la baara kologiri minnu kɛra ani gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'o bɔ k'o da a ɲɛkɔrɔ k'a daminɛ nin don ni san fo ka n'a bila bi la transition ye mun ni mun kɛ a ko la cɛsiri min ni ŋaniya hakika min b'u la k'a bɛɛ lajɛlen danci Macky Sall ɲɛna a sigilen i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnna sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ ye kuma sɔrɔ k'a fɔ koyi a ko Mali bɛ donni min na i ko bi jɔn ko ala ale yɛrɛ de bɛna kɛ maa ye min bɛ bila diɲɛmaa ɲɛ fɛɛrɛ ka kɛ Mali ka dɛmɛ k'a bɔ kɔlɔlɔ la k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ sabula ko Mali sɛgɛnna Mali tɔɔrɔ la bamanjiya kule i k'a dɔn awa karatu ko kɛw ni sɔɔri ko o kuma a ka kan bisa wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kan waasa anw ka Mali bɛ se ka dɛmɛ k'a bɔ nin waati gɛlɛn kɔnɔ cogo min na o kuma kunnafonidilaw ɲɛfɛ a seginna o kuma kelen na a tilara k'a jira k'a fɔ min ye farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen to a la bi ale ye seko ni damayira ye min ye a b'o kɛ tubabu b'a fɔ min l'actualité oblige min ye Mali ni Kolowari cɛ i k'a dɔn sɔrɔjasi maa 49 minnu minɛlen a y'a da don o fana kunkan kɔrɔfɔw la nka hali ni y'a sɔrɔ a ma g'a dɔn perepere-latigɛba caman di a yɛrɛ fana ko ale bɛna kɛ i k'a dɔn sɔrɔnadonba ye min na a bɛna kuma ɲɔgɔnya sabati ɛlɛ ni Mali ni Kolowari cɛ nin ko in bɛ se ka bɔ da ɲuman fɛ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balawu ye k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a bɛna o wuli ka jɔ kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bidon bɔli la sɛbɛn le nouveau réveil min ye bureau du vérificateur général i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ de ye nin sɛbɛn waati min na Idroma bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ la waasa jamana bɛ bɔ dingɛ na a ko i k'a dɔn Kati l'hôpitali i ko an ka taa n'u fori ye a ko n'i ye l'hôpitali ko fɔ Mali la a ka kan ka mankan ni kinɛ i k'a dɔn ani yɔgɔyɔgɔ a kan k'o ko fɔ l'hôpitaliba caman bɛ Mali la bi ka kɛ n'i k'a dɔn maa ŋaniya jugutigiw ka danna wale cɛjugu ni hohaho ni kurubukarabaw ye e ko i k'a dɔn u t'a la ka maliden pɔcɔ ka nafolo pɔcɔ ka baara yɛrɛ pɔcɔ ka banabaatɔw sigi u sen sabara kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko min ye Kati l'hôpitali n'i y'a ko fɔ
i k'a dɔn a ŋaniya taara ni fɛn min ye ani k'a dɔn budget minnu bɛ bila ninnu ka bolo kan a ka kan ka kɛ i k'a dɔn Bill Hakide min ye maaw bɛ bɔ hali région wɛrɛw la ka na u ka bana furakɛw olu ni kolow n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ ɲɛnabɔ Kati nka an bɛ don min na i ko bi ni dɛmɛ yɛrɛ ma don i k'a dɔn lopitali ma ka dɛmɛ don walima i k'a dɔn jamanakuntigi k'a ɲɛ gɛnɛ bɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma u ka Kati lopitali jate minɛ a ko an bɛ don min na i ko bi a laban a ma ɲa bi bɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko mun ne jate minɛ na o haho Kibi Kaba olu bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ bureau du vérificateur général ale yɛrɛ de ko sa ni anw ma taa ɲɛ gɛnɛ bɔ Kati lopitali la ninnu b'a la k'a kɛ bafa ni kilijɛ ni koka ko kɛ i k'a dɔn a ti bɛɛ o kama i k'a dɔn u ye jɛkuluba wuli maa minnu hakili juru sɛbɛkɔrɔ caanalen don olu ka t'u suru lopitali kɔnɔ tile kelen tile fila tile saba i k'a dɔn f'i bi dɔw ye kilimu kɔrɔ nka u wɔsilen don ka sabu kɛ vérificateur général ka cidenw u nalen don u ti maa tɔɔrɔ nka u bi kow bɛɛ jate minɛ ni ordonnance in bɛ sɛbɛn cogo di banabaatɔw bɛ minɛ cogo di maaw b'a la ka furakɛ cogo di minɛn minnu min maaw la furakɛlaw ko mun ma plateau sanitaire yala furakɛ yɛrɛ cogoya bɛ cogo di a milan nasira ni saniya na ninnu n'a damanda nafolo minnu bɛ don kɛnɛya tigilamaaw b'a baara kɛ cogo di u ye nin bɛɛ lajɛrɛlen de jate minɛ waati kɔnɔ ni kana gafeba kunfɔlɔ dɔ bɔ k'a bi tali gafe kunfɔlɔ min bɔra o ye jaabi min di i y'o dɔn de des défaillances et des dysfonctionnements sɛbɛnnikɛla ko min ye bureau du vérificateur général u yɛrɛ de y'a fɔ koyi u y'a jira k'a fɔ u ye jateminɛ minnu kɛ min ye cakɛda yɛrɛ jɛkulu min sigilen n'o y'a direction ɲɛmaaya so ye maa minnu bolo b'a ca la i k'a dɔn kow doncogo n'u bɔcogo juguya o jateminɛ kɛra min ye conseil d'administration ko latigɛ jɛkulu min bɛ sigi a ko kunna olu de bɛ mɔsi la u jatelen tɛ i b'a fɔ ni e ye conseil d'administration maa ɲɛmaa ye e de kan ka kɛ sababu ye fanga ka ye e kama kɔrɔ hali ni maa min bɛ kɛ lopitali ɲɛmaaba DG e da ka kan ka don o la nka min ye maa min bɛ yen k'a dɔn n'o bɛ conseil d'administration ɲɛmaaya na hali bureau gansan i k'a dɔn o t'o tɔgɔ la Kati lopitali tɔgɔ la sabula min ye directeur général ko o yɛrɛ de ka bureau kɔnɔ kaseni dɔw ni manani dɔ de bɛ conseil d'administration maaw bolo olu de bɛ na o manani vimani sigi directeur ka bureau kɔnɔ o kuma i k'a dɔn o ko bɛ dilan cogo di ka maaw to ɲɔgɔn ka to ɲɔgɔn na i ni min kan ka ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛ ne n'o taara kɛ i k'a dɔn kow donbaa ye i k'a dɔn ko lafiya bɛ fa jumɛn fɛ a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛyaw jate minɛna ka fara o fana kan min ye baara yɛrɛ kɛcogo maa minnu bɛ yen n'olu ye furakɛli kɛbaaw ye i k'a dɔn spécialité minnu bɛ yen n'u kan ka banabaatɔw sɛgɛsɛgɛ n'i donna o kelen o kelen na maa minnu o kuma i k'a dɔn o ko bɛ dilan cogo di ka maaw to ɲɔgɔn ka to ɲɔgɔn na i ni min kan ka ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛ ne n'o taara kɛ i k'a dɔn kow donbaa ye i k'a dɔn ko lafiya bɛ fa jumɛn fɛ a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛyaw jate minɛna ka fara o fana kan min ye baara yɛrɛ kɛcogo maa minnu bɛ yen n'olu ye furakɛli kɛbaaw ye i k'a dɔn spécialité minnu bɛ yen n'u kan ka banabaatɔw sɛgɛsɛgɛ n'i donna o kelen o kelen na maa minnu bɛ yen ni bɛɛ a bɛ k'o cogo de la i k'a dɔn lopitali bɛ ɲini ka sigi a sen sabara kɔnɔ i k'a dɔn kow ɲaamilen don korobo karaba o kuma n'i ko k'i b'a kuma fɔ n'i ye maaw mankan mɛn nin ye banabaatɔma yɔrɔ de ye ala kama a kana tu anw na yan ja i k'a dɔn u bɛɛ k'o haho ni korobo karaba damanda la i k'a dɔn maaw tɛ min kalama sɛbɛnnikɛla ko a laban sa vérificateur général taalen ɲɔgɔnna caman de bɔ ni n k'a bi tali ka sin ka wele laban bɔ k'a bi minisiriso ma i k'a dɔn u bɛ fɛn o fɛn na u k'a bila pewu k'u ɲɛsin Kati lopitali ma a banabaatɔw to u yɛrɛ ma banabaatɔw kɛ jagokun ye i k'a dɔn ko k'a ko fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ ka dabila pewu i k'a dɔn o laɲini sabatilen sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ n'a ta cakɛda dɔ sigilen don min bɛ jateminɛ kɛ lopitaliw la nka min ye san o san olu yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn sɔɔri ni don ka bɔ la u bɛ sin ka lopitali dɔ kɔrɔta ten nin kɛra lopitali bɛ premier nin kɛra lopitali bɛ DG k'a sɔrɔ a kɔnɔna la karamɔgɔ Deba Tunkara i b'a fɔ cogo min na défaillance ani dysfonctionnement kunnafoni filɛ an ye min mɔ le nouveau réveil kɔnɔ a ka bidon bɔli Amadu Kunare ministre jamana to a bɛ tasuma da u kan joona dɛ kana siga a k'o kɛ dɛ an bɛ Jakite i tɔgɔ n ka Tezara premier min Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye